bon ko doko ko ale nana sali fana sali la ale y'a sɔrɔ alimami ni jama u bɛ joko fulana de la u bɛ tahiya la ko ale faral'u kan ko alimami ɲinana ka salamu bila tahiya fɔlɔ la jama ko subhanallah alimami a ye sujudu kɛ ko a bɛ salamu in dila a ye salamu min bila a ye baada sujudu bɛ kabula alimami kɔfɛ ka don salli la ka sagi ka don salli la a ye kabula sujudu kɛ pour ko ale bɛ salamu in sujudu kɛ a ye salamu min bila o kɔfɛ a wulila ka arakan fula tɔw nati a ye tahiya kɛ ka salamu bila o fana la ko subhanallah a ye baada sujudu kɛ tuguni ko o bɛ cogo di bon ni alimami ye nin kɛ a t'a kiiri dɔn fɛn t'u ka salli la u ka salli ka kɛnɛ a ye kabula fɔlɔ min kɛ kabula kɛ yɔrɔ t'o ye mais a kɛra fili de kan salli ka kɛnɛ dɔɔnikɛbaaw ko u ko kabula ni baada filɛ ka kelen kelen kɛ a kɛ yɔrɔ la o de ye sunna o de ka ɲi mais ni mɔgɔ min filila a t'a ɲɛ dɔn a ye kabula kɛ baada ye ou bien a ye baada kɛ kabula ye ou bien a ye kabula kɛ yɔrɔ min a kɛ yɔrɔ tɛ a t'a dɔn de fɛn t'a ka salli kan parce que kabula ni baada nana fura dɔ de dɔrɔn ka salli furakɛ n'a ye i ye nagasi min y'i sɔrɔ ka furakɛ n'a ye u nana ni o de ye u ka salli ka kɛnɛ fɛn t'u ka salli la mais a kɛcogo de to o ye ni alimami ɲinana i ye salamu bila yɔrɔ la salamu bila yɔrɔ tɛ min yɔrɔ min ye n'u ko subhanallah i bɛ continuer ka salli la i bɛ continuer ka don salli la de k'i ka salli tɔ dafa de n'i ye salli bɛɛ dafa de pewu salamu bila la i bɛ baada sujudi kɛ i ye salamu min fara salli ka kɛ cogo ɲuman ye o de bon ko ale min nana nin cogo la nin kɛra ale ɲana bon ale fana bɛ sujudu kɛ a ka salamu kɔfɛ a bɛ sujudu kɛ dɔɔnikɛbaaw ko alimami kɔfɛ mɔgɔ ni e nana kabula ye alimami sɔrɔ ou bien baada ye alimami sɔrɔ ni kabula de ye alimami sɔrɔ a ye e sɔrɔ salli la a ma e sɔrɔ salli la o kabula kɔni i b'o kɛ alimami nɔfɛ dɛ parce que kabula kɔrɔ de a b'o kɛ de san'a ka salamu bila e fana tɛ se ka wuli k'i ta sara ni alimami ma salamu bila kabula kɛri ɲana o kabula ma kɛ ɲana o ni alimami ye kabula kɛ bɛ kabula kɛ a nɔfɛ mais n'a y'a sɔrɔ baada de ye alimami sɔrɔ ni baada in ye alimami sɔrɔ baada sujudu in ye alimami sɔrɔ ni sababu min ye o ye e sɔrɔ salli la dɔɔnikɛbaaw ko baada bɛ e fana kan o ni baada bɛ e fana kan baada fana bɛ na e ka salli dafalen kɔfɛ salamu de hari ni a y'a sɔrɔ e ye baada kɛ ninnu nɔfɛ e fana y'i ka baada kɛ yɔrɔ la kɛ yɔrɔ tɛ n'i ye salamu bila i fana bɛ baada de kɛ ko hari bi an bɛ bilasira ni kuma juman fɔ kabaru fɔ cogo la salli kabaru dɔw n'u olu ye kunbɛlɛ mina de u bɛ kabaru fɔ dɔw n'u tɛ sera duguma u bɛ kabaru fɔ an b'a fɔ salli kabaru cogoya fila de don takbiratul ihram o ye de n'i bɛ don salli la i bɛ kabaru min kɛ fo mɔgɔ jɔlen dɔ k'o kɛ takbiratul ihram fi jɔlen dɔ k'o kɛ hari n'i ye alimami sɔrɔ de a bɛ kunbɛlɛ mina la e nana e teliyara cogo o cogo i jɔ de fɔlɔ i ka takbiratul ihram in kɛ o kɔfɛ i biritɔ ni kabaru wɛrɛ bɛ jigin takbiratul intiqal fɔlɔ ye takbiratul ihram o ye fɔlɔ ye fo i jɔlen de k'o kɛ kabaru cogo filanan u b'a fɔ takbiratul intiqal n'i bɛ bɔ jɔnsɛn dɔ la ka taa jɔnsɛn dɔ la kabari ka bɔ jɔnsɛn dɔ la ka taa jɔnsɛn dɔ la kabari u b'a fɔ o de ma takbiratul intiqal donc a kataw bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ n'u ye alimami sɔrɔ kunbɛlɛ minɛ la dɔrɔn
utilalen bena ubafal ubirito bafal Allahu akbar Allah foi ka joka takbiratul ihram ke de folo itele yara chogo i joyi ka kabaru ke de folo takbiratul ihram donc o kofi i jigitoni kabaru fulana be jigi o yette takbiratul intiqali mais done ko ko har ni telera ino ma jigi fenti ka sallika mais ni birito yette takbiratul ihram yo fo yeddan zey abe ko mi mado sallila yere nin ka famu i jole be takbiratul ihram ke bonni o bora i jole nye takbiratul ihram ke i birito kata kumbelema ini kabaru worebe jigi ba fo takbiratul intiqal donc takbiratul intiqal fo yoro abata jonsen damina de la kata banyoro la a cogo sahale nyowde mana misale la ni e ba fi ki kumbele de mina depuis kuruli damina koy beta kumbele la mina la depuis kuruli damina ibe kabaru damina ni tege fula bena she kumbele fula ma yoro mi kabaru betige ni de to ko takbiratul intiqal bon ni beta sujudu de la fana depuis jigili damina kata sujudu ma ibe kabaru damina itembe na she duguma yoro mi doro kabaru imbe ba takbiratul intiqal nyuma yenninde mais do kataw bu bolo u jole nu ba fe kata kumbele mina ma doro jole mba fo Allah akbarute u be jigi iye jikiru fo yoro la fo yoro te minye nin kabaru kanka fo jigi to ye me jole fule ka fo iye jikiru fo yoro la a fo yoro to ye nin tigi be katawla mo wero fana do wero fana be ale fana na ya kumbele mina kabba pewda ba fo Allahu akbar o fana ta chogoye o fana be katawla o fana tara Allahu akbar fo yoro la subhana rabbil azim de kanka foye itara jikiru fo yoro la a fo yoro te minye ado nu beta sujudila i dolende ba fo Allahu akbar fo lo ko fi be biri nim fana ta ke to nin tigi be katawla iye jikiru fo yoro la fo yoro te mogo fulanna kataw be mogo wero bolo ale fana be kabaru bilade fo na ten sera duguma dora ba fo Allahu akbar nim fana katawde afana tara Allahu akbar fo yoro la fo yoro te subhana rabbiyal a'la de kanka fo yoro la nitten ko ni sera duguma subhana rabbiyal a'la de kanka fo mais etten sele duguma ko Allahu akbar ye jikru fo yoro la fo yoro te minye nonu nye katawu ye salliwula mugo ku janto nonu na ku koloshi donc kabaru ye nin chogo ya fula takbiratul ihram i jolende ko ke takbiratul intiqal ni be bo jonse minna adamina to ibe ta jonso minna depuis o damina to ibe kabaru damina jonse be ba yoro mi kabaru be ba donc ninde ya nyumai ha bon ko furusiri me ni kutuba makala ali injab wala qabulu ma ke ala o ye furusa halenyewa bon min ye kutuba koni o ye mustahabu de kutuba te wajibi ye furula kutuba kala ye ko kanunende furu bese ka siri furusa halendo hari ni kutuba makala mais al qabulu wal injab furu bese ka siri chogode ko o make o te se ka kew al qabulu wal injab koroy munye qabulu ye ewa che e muso fa be min fo mbe muso fulana karasa nya dima furula qabulu ye oye al injabu jabulu ye munye e adira e che minna iya ni kadde muso masina nya mina furula ninde al qabulu wal injab bon ni ewa muso ka wole jo masoro keneka che min be muso nyini o masoro keneka kannin kuma mina nyogonna a ube an kala dawla yere teta ibe mogo do de ci o kata furu insiri en nola bon ni ewa muso ka wole jo ani ewa che ka ci dew aw man sigi nyogon ka kannin kuma mina nyogolma sero ka bo kalama furu sirla mi o yorola o te furu siriyo furu koni sirile fonnin ka akera saba e yere ni muso fa yere de ya kan nyogon che furu sirla ni e ko ceedo ma be nyogon ka karasa a ide muso masina karasa iya togofo akadi ne furula de ne ba fe fa sigilende do akonya dima
i b'a fɛ n y'a d'i ma e ko ɲa min na ni mɔgɔ bɔra nin kalama dɔrɔn furu sirila a dir'i ma i n'a fa ye nin fɔ dɔrɔn furu sirila a dir'i ma a bɛ seerew de n'a kɛra mɔgɔw ɲana a banna n'a ma kɛ mɔgɔw ɲana a bɛ seere de bɔ nin na dɔrɔn furu siri nin de o de y'a to Ibn Baz rahimahullah a ko furu sirili sahali mɔgɔ 4 ka sɔrɔ kɛnɛ kan dɔgɔyara cogo cogo mɔgɔ 4 ka sɔrɔ kɛnɛ kan muso ka woliji filɛ cɛ yɛrɛ filɛ ou bien n'a yɛrɛ tɛ a ka ciden filɛ seere fila filɛ muso ka woliji kɔnden muso karasa ɲa di karasa ma cɛ ka ciden ko ɲa min a ye seere fila ko a kɛra ɲana banna furu siri ye nin de alqabulu wal injabu ni nin kɛra furu min na furu sirila mais ni nin ma kala furu ma siri dɛ mais ni nin kɛra hari ni kutuba ma kala foyi tɛ furu la furin ka kɛnɛ a sirila parce que o de la mun ye ciden yɛrɛ ye furu do sirama kutuba kala ciden sigile ana ka sɛbɔ don dɔ la muso dɔw nana ko ciden ne yi yɛrɛ d'i ma i kin furu ciden ye muso lajɛ ka kun kɔrɔta ka muso lajɛ ka jigin ka lajɛ a ma muso in kanu ye ale la mais ciden ye mɔgɔ min a bɛ saamɛ a bɛ maloya a bɛ hadamadenw ka gasi kɔlɔsi a k'a fɔ muso ɲɛ t'i fɛ ciden ma sɔn k'o fɔ ciden y'a da de muso in jɔli mɛnna a sigira sɛbaw sigilen sɛba dɔ ko ciden ma ko ni e mako tɛ muso in na ne b'a fɛ dɛ a di ne ma furu la ciden ko furu nafolo b'e bolo a ko foyi tɛ ne bolo ne ka tafe kelen min sirilen bɛ n na o y'a sɔrɔ hari min bɛ tafe in kan birifini t'a la dɛ tafe kelen sirilen de bɛ cɛ la n t'a bɛɛ filɛ a tɛ ɲɛ a tɛ n kɔ n ka nafolo bɛɛ filɛ ni n tafe kelen min sirilen bɛ n na ciden ko nin tɛ se ka kɛ furu nafolo n'i y'a di muso ma e lankolon bɛ to n'a tɔɔra e la a ma di ale ma taa fɛn ɲini taa furu nafolo ɲini ka na hari n'a kɛra nɛgɛfin bɔlɔnna nɛgɛ de t'a ɲini ka na n k'o kɛ furu nafolo ye cɛ wulila taara munumunu a nana ko ne ma fɛn sɔrɔ dɛ ciden ko e se ka kuranna yɔrɔ dɔ durusilen bɛ e bolo a ko nin yɔrɔ durusilen bɛ n bolo awa ko n ye muso la furu ma a ka furu nafolo i k'a lakala o sɔrɔw la kutuba ma kala ya a ma sabati ne hadisa kɔnɔ ko ciden ye kutuba kala donc dɔnnikɛbaw ko kutuba kala ye fɛn kanunen de wajibi tɛ furu la ni furu sirila alqabulu wal injabu seerew bɔra kalama hari ni kutuba ma kala furu in sahalen do ko farda sallu kɔfɛ ka duwawu kɛ ka mun ɲana bɔ cogo di dɔnnikɛbaw ɲininkara nin na k'a k'i ka laada ye farda kɔfɛ ni e ye salamu bila k'i tɛgɛ ja ka duwawu kɛ ka mun ɲana biriya do ni ye hari kuranna yɛrɛ ta farda kɔfɛ duwawu tɛ o fa idha qadaytum salatan fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum ala ko n'aw banna salli la a ye ala kosuma aw jɔlen ou bien aw sigila ou bien taalen ala kosuma de bɛ salli kɔfɛ jikiru ciden fana ye ajikaruw de fɔ salli kɔfɛ salamu kɔfɛ ajikaruw de bɛ i bɛ jikiruw de fɔ olu de bɛ salli kɔfɛ hadamaden ni duwawu b'i la jɔn ni ala bɛ gundo ɲɔgɔnya la k'i to salli de la i ka duwawu kɛ k'i to salli kɔnɔ i sujudutɔ ciden ko n'a bɛ sujudu la jɔn ni ala ka surun i sujudutɔ a ye duwawu caya ye a ka kan ala b'aw jaabi i ka duwawu k'i ka sujudu kɔnɔ abdullahi bin mas'ud ka hadisa la ciden ko i ka tahiya laban n'i ye tahiya kɛ k'a kɛ ka fɔri o kɔfɛ duwawu ka di i ka diɲɛ hɛrɛ ni ka lahara hɛrɛ i k'a kɛ i ka tahiya laban sani ka bɔ salli la jɔn ni ala bɛ gundo ɲɔgɔnya la k'i to salli de la duwawu b'i la a bɛ fɔ salli de la gundo ɲɔgɔnya yɔrɔ ye o de i sujudutɔ ou bien i ka tahiya laban i ka duwawu fɔ o yɔrɔ de la hari ni tɛ se duwawu min ka arabu kan na fɔ i ka kan na i sujudutɔ ou bien i ka tahiya laban mais salli bannen kɔfɛ jikiruw de bɛ k'a kɛ laada ye farda kɔfɛ k'i tɛgɛ ja ka duwawu kɛ ka mun ɲana o ye bida ye lesiritɔ la diina la ciden n'a ka sɛbɛn tun t'o kɛ mun na duwawu ko na cogo di
ika kanna bawbe duawu nafila ni farda be de kelenye isujudu ni tahiyya ka duawula ka munya ni dala ka akera farda ko fe ta nyofo ko kella da yebidiyado hari ni ote duawu kela ki tege ja ka duawu ke duawu ko fe ka munya na lesrita la hadisa minna la Allah fulendo bon koni muso aye fursa nyini a chefe ka geleya ka fana e ko ni che ma so ade ko ni che ma so basi be chelawa ni nyoro la folo ci de nye kankarma da do nye si muso ma ako muso ni e de ye bilali nyini i chefe ka soro basi te arjanna kasaita soro inun kono muso i che ma basi wure sikila mana furu bokunte basi site ya nyini chefe ko akibila ci den ko arjanna kasaita soro inuna janko kado harisa wure la ci den ko al mughtaliyatu hunna al munafiqatu akum muso al mughtaliyatu al muntajiatu hunna al munafiqatu akum muso munumbe ewa qulu nyini yado chogoya fulade do folo eye bilali nyina fi iman na folo kofo otewa ni bashi tar janna kasaita sorin nuna chogoya fulanna min kata muso bolo sa nyekulu nyini mana yere kumabo nka furu juru nka foni kabon kanna ni na folo kin kan na folo sagima qulu awa ciden ko muso munum be qulu ka ni muso munum bu yere bosi ucewu ma ko munafiqi muso ude do hunna munafiqatu muso munum be tokka qulu nyini cewu fe ku yere bosi ucewu la munafiqi muso ude do donc muso kan ni yere korosi folo de ni be bilanye nyini cefe aka soro bashi be ni be qulu nyini cefe aka soro bashi be min ba la daga yesari ala ka qulu nyini ni bi yere bosi chema aka soro basi be islamiya sarala min ba daga ki yere bosama men nu o basi te ciden ko to de ko munafiki muso nin ka famu folo de parce que si san ka muso nin ka telu bolo kosobe mbila ni min bila ite che aka telu muso bolo ube soni doro mi kan na folo yere saguma ika waranji mona ding bin kan na folo yere saguma e furu yodewa ay sabali furu to yede kankar ma gelewunde be furu no fe akan nunun do bo ni mboray ce ni muso ye furu sa nyini a cefe wajibite akibila koy harin ni ma bila junubutila fo na ya soro e ba ke katonyo de fanate daga ye na ya soro e ba ke katonyo de aye jogo do de be e bolo katama tonyalu do de be e bolo katama adesera ka sabali ode koro aye bilali nyini fe imaso aye qulu nyini fe imaso te daga fanaye ni islamiya sariya bi akanki wala qadila akata qadi ka kollaje ni tinya de baburo abe furusa ka boni nyogonje mini ote bashi shite ka nyini fe droki ka bila ja kuwate ka bila nima hara bila jurubutila bilali be ede bolo ko ni ce ya bila ce be se ka jale jalagi te ce ka anya fo chogoni ala yere ya fo chogomi wali ya aw ya afu alladhi bi yadi uqdatun nikah ya da furu shirili ka sabatani ka bo be ce de bolo koy ce ba ka suwade la hari ni ce yere ya do e ma nyina fe yere me muso min fulen ni nyan negatin na sisa ube na te se ka benya bila fo itaka furu koni sabatili na bole ala yodi ce ma de me ce fana kana ke doro ka muso to nyona yede donc har ni ce yi muso bila nin ka mbila e yere de ya nyini fa yi bila jalagi tala na mi bila fana junubu tala
pari furu sabatilina sabati bala ala ya do ale de tege sababu do de bena ema doro ni tora ni pembe ka degumbe ka adesera ka boy ka ibese ka she qadimuma ka tora boy ka ube ibese ka kuluke ka tora boy yere ka meni ote furu ko ni sabatilina boli obe chere famfelala iba sore ba masu do be wal masu ni wala mo do be guda me ka tasna karama dia ko di se ka be dew fana na mo do la muslima o iba sore no dew na ko ya dew be ki o tla ba ka kuma na jara bi dew ni mo do o yara ibu mo mo do ko hina me ko bashi bila ko iba sore mo do be si ni wala wal maqabila ko no ti la muslima to ngore te bolu islama ya o to dew la muslima o iba sore dew be ko ba ka na ku yere mala jara bi ko ni mogo do be se ka ke silamiya wa sigila silamu de ro me ute silamiya ke uma kote silamiya ke cogo nyuma la u bena den soro utul lamo cogo nyuma na den be ku malla jarabiye yale e kulu ka hinna mina o be daga bi ka hinna mina ni silama to de bula silama de do hinna mina ku makara ika kunnan ja ku ye ka bila siralu ku ye donc ciden ko la yuminu ahadukum hatta yuhibba li yaqi ma yuhibbu li nafsihi adola kelente sika ke mu'mini abada fo ibe hera min kani yere ye jinani la khari ko kani balimay donc hera kani balimay ko min bakate hari na ya sura yere ka faratu de do ube ayere ka junubu de do amma karade ka hinala ika konnan jado kai tu suri fana badde me chogomi la jaba min ni de gumi mbaka be boala chogomi سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك bon ko do ko ale nana salli fana salli la ale ya soro alimamini jama ube joko fulana de la ube tahyala ko ale faraluka ko alimami nyinana ka salamu bila tahya folola jama ko subhanallah almami aye sujudu ke ko abe salamu indila aye salamu min bila aye bada sujudu be qabla almami ko fe kado salli la kasagi kado salli la aye qabla sujudu ke puro ko alebe salamu sujudu ke aye salamu min bila o ko fe awulila ka arakam fula tonati ayet tahiyya ke ka salamu bila fana la ko subhanallah aye bada sujudi ke tuguni ko obe chogodi wonni almami yenninke ata kirido fentu ka sallila u ka salli ka kene aye qabla folo minke qabla ke yorotoye me akera filide ka salli ka kene doni ke bawo ko uko qabla ni bada fule ka kelen kele ke ake yoro la ode sunne ode kani meni mogo min filila ta nyedo aye qabula ke badai ube aye bada ke qabulai ube aye qabula ke yoro me ke yoro te ata do de fenta ka sallika parce que qabula ni bada nana fura do de dro ka salli fura ke nay yen na kasim min ni soro ka fura ke nay unana ni ode ye u ka sallika kene on pentu ka sallila me ake cigo de to oye ni almami nyinana iye salamu bila yoro la salamu bila yoro te mi yoro minye nu ko subhanallah ibe continue ka salli la be continue ka do salli la de ki ka salli to dafa de ni salli be dafa de pew salamu bila la ibe bada sujudi ke iye salamu mi fara salli ka ke cogo nyuma yode bon ko ale min nana nin cogo la nin kɛra ale ɲana bon ale fana bɛ sujudu kɛ a ka salamu kɔfɛ a bɛ sujudu kɛ dɔɔnikɛbaw ko alimami kɔfɛ mɔgɔ
ni e nana qabla ye alimami sɔrɔ ou bien baada ye alimami sɔrɔ ni qabla de ye alimami sɔrɔ a ye e sɔrɔ salli la a ma e sɔrɔ salli la o qabla kɔni i b'o kɛ alimami nɔfɛ dɛ parce que qabla kɔrɔ de a b'o kɛ de san'a ka salamu bila e fana tɛ se ka wuli k'i ta sara ni alimami ma salamu bila qabla kɛri ɲana o qabla ma kɛ ɲana o ni alimami ye qabla kɛ bɛ qabla kɛ a nɔfɛ mais n'a y'a sɔrɔ baada de ye alimami sɔrɔ ni baada in ye alimami sɔrɔ baada sujudi in ye alimami sɔrɔ ni sababu min ye o ye e sɔrɔ salli la dɔnnikibaw ko baada bɛ e fana kan o ni baada bɛ e fana kan baada fana bɛna e ka salli dafalen kɔfɛ salamu de hari ni a y'a sɔrɔ e ye baada kɛ ninnu nɔfɛ e fana y'i ka baada kɛ yɔrɔ la kɛ yɔrɔ tɛ n'i ye salamu bila i fana bɛ baada de kɛ